san fɛn. Fana dara solomani bɛ bɔ b'an bolo sajuru bɛ min Mandare ya belebele wele ka manda ba tɛ siran o numu dɔ de. Farafinna mun kɛra wele kɛ dugu fana kura ɲa bɛ min sina musa denkɛ ja bɛ min. Nka balakɔrɔ sedu tɛ ɲini o tɛ ɲini bɛ ka su kelen kɛ kɔrɔn fɛ a ma to ka ba kɔfɛ ka su kelen kɛ tilebin fɛ balakɔrɔ sedu ma to ka su kelen kɛ worodugu fɛ balakɔrɔ sedu ma to ka su kelen kɛ worodugu fɛ balakɔrɔ sedu ma to balakɔrɔ sedu b'a wololen fɛn na. Suba yi ka bonya ye ma suba ka ɲɛ dugu la feere yɔrɔ ko bulon bɛ n bolo. Bulon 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 bɛ mandi seba bɛ fo ka n'a jaabi. Nanti wele dugukolo kɛ mayamu. Dɔ ko i na kɛ ye, dɔ ko i ti k'a ye. Maya ni kɛra ye. Don dɔ ne nana i deli. O don an bɛ sumoji bonda la, o don an bɛ jaga kɔnɔ. An selen kumabonda la y'i deli. N ko fɛn mun b'i bolo, n ko dalafɛnw don, ko dalafɛnw don. Ji tɛ fɛn kelen se mɔgɔ kuma tɛ fɛn wɛrɛ ye ni bondala sigi tɛ. Ni fa bonda kɔlɔsi k'i ba bonda kɔlɔsi. Bolo min bɛ se k'o kɛ o kɔmɔ ye. Ka dugu lakana ka dugutigi lakana ka guwa lakana ka guwatigi lakana. Ka denmisɛnninw dilan sumuso in la. Ka denmisɛnninw dilan sucɛ in la. Kɔmɔ de b'o kɛ. Fana. Ala. Mana ya belebele sɔn. Ne ko ko fa n'i kɛra kɔmɔtigi ye i ti kɛ waritigi ye wa? Ko fɛn min ka di i ye n'i k'o ye i t'a dɔn. Donc ne kɔmɔ ye baasi wɛrɛ la min tɛ n ka yecogo kɔrɔ ye. Ko taa sugu la i ka taa nɔnɔ san. Numu kalala ni fila tɛ jɛ. K'u ta bilan kelen na. N ko ba o kuma jumɛn ye? Ko taa sugu la i ka taa nɔnɔ san. Ne taara nɔnɔ san k'i ka na ni worojɛ ye ka na ni kabijɛ ye. Ja kɔmɔ b'i ko. Ne tun ɲɛna ko fɛn ko ta tɛ ja b'i ko. K'i mako joli la ko ne mako ye miliyɔn 2 la sini n b'a fɛ ka n ka so in tɔ lase. A ko sini tɛ bi a bi kɛ. A kan kelen la dɔɔnin ja kɔmɔtigi ma sɔn. I faga b'i bɔ ka b'i tɔɔrɔ. Ni afu tun bɛ tun ye. Ne ma mɛrɛ ne de y'a ye. A nalen a ye nɔnɔ yira a kɔngɔ ka worojɛ yira a kɔngɔ ne ka kɔmɔ in ko ka kamajɛ jigin k'a kan. K'an k'a ta yan'a ka ja n'an ye min. Ne sigilen n terikɛ dɔ ye n wele miliyɔn caman t'o siɲɛ ɲɛna. A ko seko ye mɛ min ko ne bɛ Kulukoro. Ko n y'a mɛn k'i bɛ so jɔ yan. N bɛ n ka contribution ci ka taa d'i ma. Sini ko tɛ yɛrɛ sisan. Ne ko ne ma don l'école la contribution ye mun ye a ko n ka bolomafara. O don a barika miliyɔn 4 na k'a ci ne ma Orange Money fɛ. Ne tun nana kɔngɔ la yan ka n dala la fasi wɛrɛ ka a kɔrɔ fɛ. A ye kan min fɔ n t'o dɔn dɛ, a ye kuma min fɔ a na n t'o kalama. Mais a ye min kɛ ne ɲɛna o y'o de ye. Matigi bɛ min? Kɔlɔnkɔrɔ seru bɛ so yen. Hali an ko kɔlɔnkɔrɔ kiriba salen ko ko bonda bɛ tugun. Yan fɛn ma k'a la jinɛ bɔ ne seru. Turuba walahi n t'a fɛ kɛ tulu kɛ numudenw dɔ la dɛ, n b'a fɛ k'i o erekuru jara i b'o erekuru jara seere n'u seere bila yɔrɔ min na bi n'i ye min ta tigɛlen ye zo tigɛ o la walahi a ko i bɛ ka kuma min fɔ a bɛ ka bɔ n b'o dingɛ dɔ kuwa. Bulofin min ɲininkala n bolo ɲɛ kelen b'i ɲɔgɔn fɛ yen ne t'i kɔnɔba fɛ yen dɛ. Ne ni ɲɔgɔn ni mun jɛlen n'olu ye fila ye i ka kɔrɔ mun ye mun ka kɔrɔ ye o si ko tɛ i ni mun ye fila ye. N'o tɛ n tɛ sori ninnu fɛ yen. N'i ye mori karamɔgɔkɛ kɛlen ye bamanan ye a ye ko dɔ y'a la min ye tiɲɛ ye. Bari ka sewuwa ye ka bɔ Wasolo. Sangarew de sewuwa. O sewuwa sangare 70,000 de ko Bɔlɔkɔrɔ Seyidu n'a kɔ jansa don. A kɛra Seyidu ka fɔlikɛ yɔrɔ la. Ne m'a fɔ e ɲɛna ko dɔnkili da tɛ haramu ye ka nkalon tigɛ yan dɔnkili la haramu don. Anw tɛ nkalon da mɔgɔ la tugun. Wari t'o kɛ. Wasolo Sangare si cɛbakɔrɔ dɔ bɛ wele ne bolo o Yusu Sangare. Sogosi 12 su kelen. Siɲɛ kelen tɛ, siɲɛ fila tɛ, siɲɛ saba tɛ. Sibiri tɛmɛnen na tigiya bulon na i kɔrɔ a pare ka dajɛ kama na ka na di ne kɔnɔ ma ka kunkolo ti jigin a bulon ma ko ka taa gulo ka taa. Ne muso jiginnen ka mankalan kuturu di ne ma ko k'o kɛ denkundi naji. Bulofin ne ka ɲininka n bolo ɲɛ kelen. N'aw bɛ se n kɔni ko kɔrɔ o filɛ dɛ, nka n'aw tɛ se ne kɔrɔ ne tɛ tugu baraji ɲini n'aw kɔ. Kabi ma k'a ye na b'o kɔrɔ fɛ yen. Depi i ye paranti ye mɔbiliw la, ne de ko i ka bɔ nin nɔ nin t'i ka baara ye. Numu de bɛ nɛgɛ dilan ka di mɔgɔ ma, numu t'i tugu nɛgɛ kun la. O don i kasira ne bolo ka bɔ mɔbili kɔ ka segin i fa danbe ma. I nalen karamɔgɔw fɛ ka ji bɔ. Ne tun b'i ci dibi la k'i bi dibi la i taara. Sewuba de bɛ se k'o kɛ k'i dilan k'i kɛ ta ye. N'i ɲɛna i bɛ ɲɛ an bɛɛ nka n'i tiɲɛna i bɛ tiɲɛ an bɛɛ de. O cɛ de ye i t'o ye fanikolasi la ni ne tɛ. Yala ka bolo lolo la bolo ye nin yɔrɔw dɔn cogo di n ko bulofin ye yala de bɛ se nin se mɔgɔ ma. Mɔgɔ tɛ kɛ soma ye nɔ la. F'i k'i tɔgɔma dɔɔnin. ne kɔnɔ ne ma ko Bolokɔrɔ Seyidu Jansa a kɛra telefɔni na o don n bɛ tile kelen mori ka so ko nafolo sababu don. Mori ni bamanan ka jɛ a ye ji don a la ɲɔn tɛ a ti tugu a kɔ. Lɔfin min ɲininkala maloya kelen sabanan ye k'o lajɛ an bɛɛ nalen filɛ yan nɔ an tɛ tɔgɔ ninnu fɔ dɛ ka taa jimalamalo la ka ne bulon ka na Salifu Jaraw la o n'a ɲɔgɔn ko caman bɛ yan bɛɛ ko ko karamɔgɔ karamɔgɔ Mamasoni Dibu filɛ nin fɛn jumɛn y'a kɛ encadrement de y'a kɛ n'i ma mɔgɔw encadré i tɛ siniɲɛsigi sɔrɔ dɔɔni na. B'a fɛ k'i minɛ ko manden mɔgɔ n'a sɔrɔ i bɛ yen n'o tɛ kunun tun bɛ yen nka camancɛ nin na i tununna ne la. Anw tɛ tugu mɔgɔ ko k'i nɛ ka di. Ne tɛ dɔnnikɛla nka n bɛ dɔnnikɛlaw yɔrɔ dɔn. N'o tɛ fɛn tɛ ne la dɛ. Ne yɛrɛ ma fɛn dɔn nka ne bɛ fɛn dɔn o yɔrɔ dɔn. Ee ala baro ka di. Miiri janyana. Sana sɛbɛn tɛ so. A ka jɔn wele. Nanga dun ka nɔ fana f'i ye ta na k'i wele. Sanji, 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 sanji. Barika sanji ba ye. Mele y'a kun kɛ wuli ka sanji ba ka bɔ dɔ la. Ka dɔrɔla kun kɛ yan lawale dɔrɔla bala. Ka karamɔgɔ kɛ kun kɛ yan lawale Laji Mori. Ni nin ka sifa sisan ka na si yan a barika lumana ji sa ye. Lumana ji sa ne bɛ lumana ji sa wele nin bɛɛ ye denmisɛnninw ye. N'a bɔra sanjirɔ nin bɛɛ nin ye fila ye. O don na limana Isa ko ne ma ko se wa miliyɔn kelen filɛ a minɛ ka bila yen ka 30,000 di ne ma ko ne k'a di Tembeli ma ko jigiya bulon ta tɛ dɛ ko Tembeli k'a bila ka awusini san k'a di ne kɔnɔ ko ne k'a di n ka kalanden ma maa kɔnɔ ma ko n'i y'a ci k'a kana senna sumaya asoniki kɔni. N'aw y'a sigi fɛn ye n bolo fɛn tɛ n bolo n'i ye dutigi soma la bɔ a kɔ soma tɛ wa a tɛ fɛn dɔn. Kabini ne ye Mamadu dɔn ne bɔra Manimako rɔ Kitakɛ ye Mamadu dɔn ne bɔra Manimako rɔ Mamadu salen jɔn kɛra n jigi ye ɲɛ kelen mori. Ko n'i ye n kɔnɔjɛ n'i ma miliyɔn ye diɲɛ don o don ko n k'a falen. N ma sɔn k'o fɔ mɔgɔw ye. N'a faralen kuma min kan o b'a kɔnɔ. O don a siratulu sa wagati ni ne ma ne ka hamani min y'a kɔnɔ k'o yira ne la. Ka miliyɔn kelen di ne ma ko k'a bɔ miliyɔn kelen in dun na n'a ka di n k'a dun bi sini n'i ma miliyɔn sɔrɔ n ka na n b'a ɲininka a fa tɔgɔ la. Seguba kalo o kalo 10 miliyɔn n'i m'o sɔrɔ o kɔrɔ ye k'i ma n ta in kɛ. Dɔnnikɛlaw bɛ min? Dɔw bɛ sunɔgɔ dɔw b'u ɲɛna. Mɔgɔ tɛ dɔnni dɔn ka kɛ maɲumanko mɔgɔ ye. Ne ka retraite dilan dɔɔni nɔ ka n ka retraite dilan kɔni nɔ k'a dilan dɔɔni nɔ dɔnnikɛlaw bolo. Sɛbɛnni kɛ ko ne kɔnɔ ma segu ka diɲɛ k'i ta ye jigi la dɔn. Hali tigɛla dɔ tigɛ ma diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a ka di n ye n bɛ cɛw ni musow fara ɲɔgɔn kan a bɛ don ka taa fɛ a se t'a la. Boli t'i bolo boli t'i bolo i ye se dɔnni la i ye se tiɲɛ da la i ye se cɛ bi saba la o ko tɛ dɛ mɛ ka don ne ɲɛna da fɛ yanni ka kɛ i la Yakubu y'a fɔ ne ye a ma fɔ n ɲɛna so la n y'a fɔ ɲɔgɔn ye kungo kɔnɔ o y'a sɔrɔ a guwannen sugunɛkɛ y'a belebele yongo ne k'i ɲɛna ko n da ko kana ko gansan dɛ biya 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 yo ne ka biya wele biya dɔnni dɔ teliya ne ma o dɔnni n y'o tigi mɔgɔ min ye n y'a sɔrɔ n y'o sɔrɔ yen o de y'a to k'i ka segin a kan don dɔ la o nɔrɔla bana a ko ne ma k'a bɛ dugukolo la dɔ di ne ma cɛ ye fɛn min fɔ ne ɲɛna o dugukolo la dɔ ye ale de y'a ɲɛfɔ ɲɛna nka a ta ni ta tɛ kelen ye bana bɛ furu tugu n'i ta ye ka bali ɲɔgɔn kala n'i ta ye ka cɛ kɛ muso ye n'i ta ye ka muso kɛ cɛ ta ye n'i ta ye cɛ t'a dɔn ko dugukolo la dɔn don ale de y'a fɔ ɲɛna ko dugukolo la dɔn don k'a ɲɛfɔ ne ye ne m'a f'i ɲɛna ko dɔnni tɛ ne la ko nka ne ye dɔnnikɛlaw ye ne ni cɛmancɛ nɔ ko dɔ b'a rɔ n'i y'a kɛ sa ala bɛ sɔn ko dɔ ma kulu bɛ wuli. Cɛw bɛ min ni dugu tilala n ka bana bɛ wuli cɛw bɛ min a tɛ kɛ ne mɔgɔ jigi ye wa. Ni ne sara nimisa rɔ ne hakɛ bɛ taa o kan na ka bɔ a bɛnbaw ka bɔ a faw ka na s'a kɔrɔw ma ka na s'a faw ma ka na s'a kɔrɔw ma ne bɛ aw bɔ ne ma jugu rɔ ne m'aw bila n kɔfɛ ne kɛra aw fɛ n'o ma kɛ ne fɛ a tɛ ala fɛ o. Fɛn jumɛn ye dɔnni halakiyaw bolo a sigiya ne de bɛ se k'a fɔ aw ye kelen fila saba naani ala t'olu jɛ ko ma ne ka bɔ a tɛ fa la a tɛ ba la a tɛ dugu kelen nka ala y'aw sama ne k'aw ɲɛ kɛ kelen ye o la kɔrɔ Seriba ni Yaku Tunga bi u ye ko dilan ɲɔgɔn ye u mago ma sa ɲɔgɔn ɲɛna nka aw ka dugu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'aw farala ɲɔgɔn kan sisan kɔmɔ b'i k'aw ta ye yiri b'i k'aw ta ye laturu b'i k'aw ta ye wa diɲɛ de b'aw sɛgɛrɛ. Oh, na ka jɔn wele. Karamɔgɔ Segu b'a su bolofin minɛ ka n'a to yen i y'a faamu wa i bɛ se fɛn o fɛn na o fɔ a bɛ k'a d'a kan Amadu n'a dan ka 10,000 i bɛ n ye kan i bɛna k'o ka kalanden de ye n kamanagan tɔ se sori ma a ko n ka n dusu da n sera sɛbɛn na ko ma ko n ka n dusu da n sera ɲɔgɔn ko bolofin ma ko n ka n dusu da ne ye fɛn de ye kuma nin man ɲi dunan de bɛ n bolo mɔgɔ t'a dɔn n taara bolofin nɔ ka taa sori ma a y'a di ma a ko n ka n dusu suma a bɛ tila a denw kamanagan minɛ ka n faga n ɲabanbatɔ t'a fɔ lase kan fɔ ko fana a ko n ka sina ma se wa nɔfɛ n nana bolofin nɔ a ye woro fɛn kɛ na n ɲana i y'a mɛn ko n ka n dusu suma ko a bɛ n sɔn bi ko n bɛ bɔ maɲumanko la n se sori fan ma a y'a fɔ n ye i y'a mɛn i bɛ so fɛn o fɛn na a d'a kan a b'a dɔn dɛ ne bɛ kura dɔn a fɔ ne bɛ kura ɲɛ kura to yen dɛ kura bɛ yen. Seba Tarawele. Jeliba an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan salon. Seguba ye bulon min na a ye nin kuma kelen fɔ a ye. Ka Seguba fo. Ka Semana Yaku fo. O don ni bi cɛ. Changement dɔ donna bulon la. Tarata natɔ ni araba natɔ an bɛ si o su fila kɛ Kɔmako la ɲɔgɔn bolo. Kan dɔ bɛ yen an bɛn'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Wasolo ye. I y'a mɛn? A ka bulon dɔ gɛrɛ halisa. Kuma y'anw bolo dɛ. An bɛ waso n'o ye. Fo k'an sa ne bɛ waso ni Kɔmako ye. Sebo subaga karo gɛlɛn dɔgɔyalen n'o tɛ hali n'a wulila yan sisan ne b'a minɛ yan sisan sisan. Biye tɛ nin ye wa? An sera Kɔmako la dɔw tɛ kelen. An tun bɛ kɔmafɔli la yiri min kɔrɔ kamiw bɛ ka bɔ a la ka jigin ani bi cɛ a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan ni Adama ka san yɛlɛma fɔli don. Jama aw bɛɛ lajɛlen ni su. Diɲɛlatigɛ e jɔ i jɔ i jɔ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn sababu de b'a la. N'i ye ko o ko diyalen ye a bɛ diya dɔ ka dusumanɔ ni dɔ ka muɲu ni dɔ ka sabali de kan. A ye Seydou bɛ ka sɛbɛn den kelen ko min fɔ nin a kɛra ne de ɲɛna lakeli tɛ ne de tun bɛ yen i y'a faamu kami bɔra sanfɛ ka bin kɛnɛ kan jama la n ko a ye kami minɛ n ko kalanden ma kalanden ye kami minɛ ka na di yan a y'a minɛ jama girinna ko ka kami ni kunkolo d'u ma n ko non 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 kami ni kunkolo tɛ di mɔgɔ ma kami ni kunkolo ye ne ta de i y'a faamu. San 20 kabini kiriba tile fo bi ne y'o kalan de kɛ ne y'o kalan de kɛ kiriba kɔ ka nɛgɛso boli k'a sɛgɛrɛ o i y'a mɛn fɛn dɔ dɔɔni ka numuw ni ɲɔgɔn cɛ numuw kɔnɔ la ne y'o dɔ dɔn o yɔrɔ la dɛ i y'a mɛn wa hali mali fɔ Seydou ye Seydou ko ye min ye a ka jɔ fɔ a ye i y'a mɛn wa o kɛlen nin min ne mɛnnen k'a tɔgɔ dɛ a fa tun bɛ yen ko Faduwa an nkalon y'a ye ni nkalon k'a ko nkalon y'a kɛ i y'a mɛn wa fɛn dɔ tɛmɛnen o kɔnɔ o don kama i y'a mɛn o yɔrɔ la fɛn dɔ bɛ yen n'u b'a mɔni fɔ. An fɛnɛ kana bila. Voilà. Ni ne ko bɛ se ne kɔrɔ n'aw sera ne kɔrɔ aw baw bɛ hakili latigɛ an musow bɛ hakili latigɛ wa denw bɛ hakili latigɛ ni ne ma da fɔ olu mɔgɔ saba nin k'o si dɔn olu bɛ t'u da ni tamakiya ye o kuma in tɛ n da jɛ a fɔ k'u ye dɔ ka fara o kan. Wa n'a dɛsɛra an bɛ fɛn dɔ fɔ mɔgɔ diɲɛ rɔ a bɛ bɔ sumaya la. Aa ŋana. A kana siran bugɔli ye ko wɛrɛ la nka a bɛ siran ne bugɔli ye daga la. Nagi wele bulon. Ne tun b'a fɛ k'i kɛ tile somaw cɛrɔ. Ne min dɔn mɔgɔ lankolon ko ne min dɔn karamɔgɔ wɛrɛ ko fo ne teriw ni ne jɛɲɔgɔnw. Ni denmisɛnnin fɔlɔfɔlɔ min kɛ soma ye k'i kɛ sira ɲɛfɛ ni e ye. N ye denmisɛnnin fɔlɔfɔlɔ min kɛ soma ye ne ka kɛ mɔgɔw ka sira ye ka malo i ma ka i yira diɲɛ la o ye e ye. Ni ne ma k'o ye ne ye janfa. Nka i kɛlen ka kunfɛ taama daminɛ ne seginna ka bin kɔ. N ma foyi ye fɔ fɔ i seginna i kɔ wa ne nalen kɔ. N'o la ne tɛ bugu da kura la dɛ n ye kɔrɔden la. Ni fisayara diɲɛ bɛɛ o ka di ne ye. Ne t'i mɔgɔ jugu ye. Wa n tɛ k'i mɔgɔ jugu ye. K'i yɛlɛ yiri la ka ju tigɛ ni ye afu den tɛ. Bolofɛn ka taa i kana segin kɔ dɛ kɛ marifa kisɛ ye. Wa n'a b'i ka ye k'a ye ɲɔgɔn dan t'aw to yen. Kan'o to yen. Ne b'i ka kɔmɔsi jeli ma ye ka fɔ. Fɔlɔ ya diinɛ ɲinisu. Yatimɛ wula kaba ɲinisu. Sumaya bɛ wɛrɛ mago ɲa kama mago sa tɛ. Suba kana kulonkɛ denmisɛnw na. Suba kana kulonkɛ mɔgɔkɔrɔw la. Suba kana kulonkɛ mɔgɔw la k'o kɛ nafara ye. Bilakoro sirima caman bɛ yen. Sogoji tun bɛ ɲɛnabɔ. Siranɲɛfɛn tun don, fɛn dɔnnen tun don. Nka aw tile nin na a bɛ ne ka nagasi. Bari a t'a bato la a bato cogo la. Aw tuma dɔn morikalan na an ma kitabu kalan ma ali kuranna kalan. A ye min kalan n'o tilala a la sɛw b'a sɔrɔ. Ne ti mɔgɔ si nɛgɛ tugun. I tɛ nin ko min kɛ fana, i tɛ ne sɔn jɔnko la tan k'i to dɔrɔn. Fakoli ni ma kɛ ka maloya i delili la. Bari ma bɛ min, fo n'a sɔrɔ i yɛrɛ y'i fa ka kɛ. Numudenw ne ma. A ko numudenw ne ma. Sogo tɛ dun, seli tɛ k'i golo kan, mɛ mɔgɔninfin tɔnɔ de bɛ dun. Seguba ko k'i k'i tɔnɔ dɔ k'a ye. Naamu. Jelibeni. Naamu. E jama ni su. Bɛɛ y'i labɛn. E y'a fɔ cogo min na bamanankan tɛ caya. Nka ne ni bamanankan ma caya, ɲumankɛlaw tɛna dɔn ko kɛlen kɔrɔ bɛ hakili la. Naamu. Kuma. Naamu. A man di kuma bɛɛ la. Maa to ten n'a tora ten a bɛ diya tigi ye. Seguba bɛ ka kɔrɔfɔ min fɔ. Don tɛmɛna a ka jan ni bi tɛ kelen ye. Don tɛmɛna. Don caman kɛra kɔfɛ. Mɛ a ɲɔgɔnna don kelen caman ma kɛ. Donc n'an jɔra yan. K'a kuma fɔ yan. An bɛ Ala fo. K'a kira fo. K'an fa n'an baw fo. Ka sababu ɲuman k'o fo. N'o ye Yaku ye. Ka Kibabalo siw fo. K'a ɲuman dɔn. Ka Seguba fo. K'a ɲuman dɔn. Salifu Jara min filɛ. K'a fo k'a ɲuman dɔn. Adamaden wale ɲuman tɛ fɔ don o don. Mɛ hakili ka to a la don ni don. A bɛ mɔgɔya diya. Seguba filɛ. A ye minnu fɔ. Nafoloko ye garijɛgɛ ye. Mɛ dɔnni na. Kokolonkɛ. N bɛ se k'a fɔ ale yɛrɛ de ye ne bɔ a kan. Sɔn n'i y'a ta taabolo o taabolo. A sufɛla n'a sɔgɔmada a bɛɛ ka kan ni ne ye. N kɔni y'a fɔ a ye. N dɔgɔninw ko tɛ n kɔrɔw ko tɛ. Mɛ ne ni fɛn fɛn ye wolo ye. N'a ye ne kɛwale ɲɔgɔn sɔrɔ o la a ja n'a goya a bɛ kɛ n ta ye. Ni m'a kɛ n bɛ kabako yir'i la. N'a y'o sɔrɔ don min na n bɔɲɔgɔnko la a ka numu da ka ne bɔ a la. Mɛ a ye kelen fɔ bi. N bɛ jigiya jansa ka bɔkolo jansa. N b'o d'a ma kuran de la. N'a ma diya ye a mana mɔgɔ o mɔgɔ kɔ a la n'a sɔrɔ a tigi bɛ bange la n'a dara muso den wolola fɛ a tigi tɛ bange bilen yanni ka sa a bɛ da la k'a fɔ ko numuya tɔ bɛ yen k'a ma ban quoi an wolola k'an faw to numu ye ka numuya sira tɔgɔ ma yɛlɛmacogo t'o la n t'a d'a ma dɔwɛrɛ la a ye nɔnɔ kelen min fɔ n b'a d'a ma nɔnɔ in de la n'a y'a di cɛ o cɛ ma n'a bɛ bange n'a dara muso sirikɛla fɛ a tɛ bange bilen yanni a ka sa n b'o d'a ma a sigilen tɛ nin ye k'a fɔ ko se na k'a kɔrɔ ne ye kɔɲɔmuso ye ka kɔɲɔ dabɔ firi dali yɛrɛ la de a kunbɛ minɛn bɛ sɔrɔ an bolo ka d'a ma ni ala sɔnna yann'a ka saya don cɛ jigilatigɛ t'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ saya kunbɛn mɛ jigilatigɛ ni ala ni kira sɔnna o t'a sɔrɔ n b'o d'a ma o tɛ n fa diɲɛ dɛ n y'o sɔrɔ n karamɔgɔ de fɛ ala ni kira ni keba balo sababu n b'a d'a ma sokolo la n'a y'a jigilatigɛ ye don o don a ka numu da a ka ne sen bɔ a la i y'a faamuya dɛ n b'a d'a ma o sokolo kelen na a mana ni da ko o ko kan n'a ma se dilan na a ka numu da k'an sen bɔ a la dɔnni ne bɛ se ka n kale a la parce que n'i tɛ seli e tɛ sun i tɛ wa misiri la jogo dɔ ye k'a to yen n'a guwanni da la i k'i kankari da ala ye ni o ye mɛ ni kankari da yɔrɔ t'e ni ala cɛ i tɛ se ka kuma dɛ a mana bɔ hali sini ne bɛ n kankari da ala ye wa a b'a kɛ fana parce que n tɛna bɔ misiri la n tɛna seli n tɛna sun ɔ n ye jogo min ye k'a to yen n'ala ko ko ka jogo ɲuman o to yen ne bɛ kankari da ala ye n'o dɛ wa hali sini n b'a kɛ a bɛ kɛ ten fana a diya n'a goya n'an tiɲɛna ɲɔgɔn n'i ser'o ma i b'a to ne ta la donc n b'o yɔrɔ fɔ a ye kuma ka di mɛ dansigiyɔrɔ de bɛ mɔgɔw hakili sigi o tuma n bɛ kɔrɔfɔ to nin yɔrɔ la ni fɔli bilala ni n ye min d'a ma an jɛra minnu ma o ko tɛ ne y'o fɔ a ye an bɛ taa ala ka tiɲɛ yɔrɔ ne n'a bɛ jɛ ko o ko ma ni n bɛ kura d'a ma n bɛ dɔ wɛrɛ d'a ma min n'o tɛ kelen ye fɛn kɛ mɔgɔ ye min b'i hakili to a la hali n'an mabɔra ɲɔgɔn na ka san 20 kɛ somɔgɔ ye fɛn dɔ kɛ ne ye n y'o fɔ a ye yanni ka a bolo bɔ n kɔni na ne bulon kunko la n y'a sɔrɔ mɔgɔ fɛ o ko tɛ ou bien mɔgɔ y'a ɲini ka na cun kan ko tɛ n'a bolo ma bɔ n kɔni na a tɛ n kɔnɔ fila wɛrɛ mankan bɛ ne bolo hali ni somɔgɔ yɛrɛ ma ɲɛ a ka mɔgɔya tɔ kɔnɔ n y'o fɔ a ye an kɛlɛlaw an jaraw fɔlikɛla wɛrɛ de tɛ fɔli kɛ ne kan fo n'a kɛra balani ye n y'o fɔ a ye kun wɛrɛ t'a la dɛ an bɛ taa yara ko don min na 99 le 20 seliba tɛmɛnen kɔfɛ sogoba bɔra yan ka taga ɲara kɔ a ka essence taalen ka segin ne tɛ dɔrɔn bɛ dan don a la a tagalen mɔgɔ min ye n bilasira hakilina na o de ye Salifu Jara ye a tagali ka segin wari sɔrɔla ne bolo ka d'a ma 600 a waati bazɛn min bɛ deuxième na sisan o de tun bɛ yen o 6 mètres ani bakɔrɔn kelen maa ye su 3 de kɛ tile 3 kɛ ne kɔ ye a ye kuma minnu fɔ ne a ka n'olu miiri dɛ o su 3 de ye ne san adamaden hali ni ma kɛ hɔrɔn ye kɛ hakilintan ye n'i kɛra hakilintan ye jama bɛ fara la mɛ n'i kɛra hakilima ye mɔgɔ bɛ tugu i kɔ sowa ye min kɛ o don kelen o su 3 o de ye ne san k'a k'a bila a kunna n'a ɲana a ɲana yɛrɛ n'a tiɲɛna a tɛ ngɔnɔfɔla wɛrɛ de mankan mɛn ne ka da la n y'o ɲini ala fɛ ala k'o lemaniya d'u ma donc k'a fo k'a ɲuman dɔn n bɛ n karamɔgɔ ɲɛnama minnu bɛ n bolo ani minnu salen n b'o su jansa sɔnni di min ŋaniya su in na n'a dira n ma n'a tilala walayi a yɛrɛ de b'a baro bɔ mɔgɔ ye ne t'a bɔ a kun ti sɔrɔ bilen keba salen kɔ ni keba denw tɛ mɛ a b'a sɔrɔ donc n bɛ karamɔgɔ sow jansa 2000 ka bɔkolo jansa a ye bɔlɔkɔrɔ keleba min fɔ kurulamini ka ne sigi cɛw ka fara na musow ka fara na ala ni kira ni keleba sababu de don ale sogoba de y'a don kɔrɔ n'i tagara dugu somakɔrɔbaw ɲini ka t'i yɛrɛ kalifa la Keriba de ko ma n'ale ma sa ni fɛn ye sɔrɔ n ka bagayogo halala dan k'ale sen bɔ a la. Donc o den ye Sedu ye. Sedu ni ne ka bɛn o tɛ Sedu ka se ye n'a ma se k'o kɛ a bɛ se ka kɛ a ma k'a fa ye mais a fa y'a kɛ ka kɔn a ɲɛ a ma k'a kɔfɛ dɛ a kɛra a yɛrɛ sigilen ɲɛ ɲɛna. Donc n b'olu bɛɛ lajɛlen jasa 2000 k'a di Seguba ma 1000 bɛ yan alimatɛriw olu bɛ 600 ta e jeli bɛ ne bɛ 400 ta ɔ mana fili numu kuma don a kana bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ.